fana mali kɔ k'an ka foli b'an filɛbaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ɲɛna k'aw ni ɲankuma an bɛ lecture dɔ kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ avril kalo tile 4 kɔnɔna la an ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛwale tabaga dɔw la nara an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 4 n'o kun ye sibiridon ye nara kɛrɛnkɛrɛnnenya la gringal an ka finitigiw ni jatigɛwale tabaga dɔw kɔni kun karila ɲɔgɔn na yen nɔ a yirala k'a fɔ nin wale in yɛrɛ kɔni kɛra tilegan de fɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati ko wa sababu la an ka finitigiw sera k'u ka mobili fila kɔni minɛ ni jatigɛwale tabagaw kun kɛlen don k'a boli n'o ye ko wa jatigɛwale tabaga ninnu na fila sera ka minɛ ko kelen bɔnɛ naani na ala barika la a yirala k'a fɔ an ka finitigiw la ko mɔgɔ ma bɔnɛ ani na wa minɛ fana ma se ka minɛ kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la jatigɛwale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ avril kalo tile 5 an ka finitigiw ye mɔgɔ fila minɛ ni siga kelen don a la k'a fɔ k'olu ye jatigɛwale tabagaw ye a bɛ wagati damadɔ bɔ jatigɛwale tabagaw ka kojugu kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ o kama sa a yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni b'u dogo kungow de kɔnɔ walasa ka se k'u ka nin walejugu ninnu labɛn o hukumu de kɔnɔna la avril kalo tile 5 an ka finitigiw kɔni wulila ni ka taa kɛli ka kungo kɔnɔ a yirala k'a fɔ u donnen nin kungo kɔnɔna in na k'u taara bɔ jatigɛwale tabagaw ka daga yɔrɔ dɔ kan yen nɔ u donnen nin dagayɔrɔ in kɔnɔna la k'u y'a ci bɔgɔbɔgɔ o sababuya la sa ko fɛn min ye malo ye te telefɔni ani fɛn wɛrɛ caman ko kɔni bɔra nin yɔrɔ in na ko wa u sera k'u bolo da mɔgɔ fila kan n'u sigalen don a la k'a fɔ k'olu ye jatigɛwale tabagaw ye an bɛ wagati min na i ko bi a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'a dɔn ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kojugukɛla ye walima n'o t'o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 5 coronavirus tɔ mɔgɔ 4 yera an fɛ yan nɔ mali la kabini coronavirus bana yera an fɛ yan nɔ mars kalo laban na an ka jamana minisiri Sonɛli ka baara kɔni bɛnnen don kɛnɛya de sabatili ma ale bɛ k'i jagoya don o don ka se ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye avril kalo tile 5 ye a ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ coronavirus tɔ mɔgɔ 4 ko kɔni yera mali la a yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ tali kɛ cɛ 4 de la fila k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don bamakɔ kin 3nan ma fila tɔ o sigiyɔrɔ bɛnnen don bamakɔ kin 6nan ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni mana fara tɔw kan o ye mali ka coronavirus tɔ kɛlen mɔgɔ 45 ye halisa kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ka fɔ la ko banabagatɔ ninnu na kelen kɔni kɛnɛyara a yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ muso dɔ la n'ale sisan bɛ taa san 49 na u y'a yira fana k'a fɔ mali la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ 5 de kɔni nin tora ni bana in na o kama sa u ye welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'an ka hakili sigi sabula k'olu kɛlen don k'a fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se k'a to bana in tɛ se k'a cari coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ munumunukan dɔw tun bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ ni ka yira k'a fɔ an ka finitigiw kɔni ye dɔgɔtɔrɔ dɔ minɛ k'o bugɔ coronavirus donnen an ka jamana kɔnɔna la an ka jamanakuntigiw ye wale dɔ ta walasa bana in kana se k'a cari o wale dɔ yɛrɛ kɔni kun ye couvre-feu ye n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen ka don i ka so ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ma couvre-feu in lasabatili hukumu de kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ munumunukan dɔw bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ ni ka yira k'a fɔ an ka finitigiw n'olu ye polisiw ye k'olu kɔni ye dɔgɔtɔrɔ dɔ minɛ ni k'o bugɔ fɛn min ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye olu ye sɛbɛn dɔ bila mun bɛ nin kuma in nkalontigiya u y'a yira k'a fɔ mars kalo tile 28 olu ka mɔgɔw kɔni ye dɔgɔtɔrɔ dɔ minɛ n'a yirala k'a fɔ o ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔ de ye ko ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛna Bemi Mali de yɔrɔ la n'o ka surun premier arrondissement na o kama u kɔni taara n'a ye o polisiso la a selen yen nɔ k'a kɛlen k'a yɛrɛ ɲɛfɔ polisiw kɔni y'a labila munumunukan minnu bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ olu y'a yira k'a fɔ polisiw ye bugɔli ta ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ma ani dɔgɔyali ma fɛn min ye mali dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu ye olu fana kumara nin ko in na u y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔkan kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko sabula olu ni dɔgɔtɔrɔ in yɛrɛ kɔni sigira ka kuma ko wa a y'a yira k'a fɔ polisi ninnu ma fosi k'ale la o kama sa dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmɔgɔ ani polisiw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ u ye welewelekan bila an ka jamana kɔnɔdenw ma k'an ka hakili sigi o ni an ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ sabula k'an bɛ wagati min na i ko sisan kuma caman bɛ fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a nkalon kɔni ka ca ni a tiɲɛ ye an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma tɛnɛndon avril kalo tile 6 o de tun ye nin ye aw ni ce a ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma